ما في السماوات وما في الأرض يودني أسير مدامتي دنيلا علي يودني لا هلو سمر دنيلا علي يودني لا هلو سمر دنيلا علي يودني لا أسير مبرغتي دنيلا علي ساردني لا مدامتي دنيلا علي ساردني لا فرجي دنيلا علي ساردني لا كالفا دنيلا علي ساردني لا سبام علي دولة علي ساردني لا أنا علي دولة علي ساردني لا مودم علي دولة علي ساردني لا مودم علي دولة علي ساردني لا هلو سمر دنيلا علي ساردني لا كالفا ميكما سمرلا علي ساردني لا كالفا ميكما سمرلا علي ساردني علي ساردني لا كما سمرلا علي ساردني لا كالفا مي علي دولة علي ساردني لا تبقى علي سمرتا علي ساردني لا برتيجو علي سمرتا علي ساردني لا وصلا علي سمرتا علي ساردني لا برتيجو علي سمرلا علي ساردني لا تبقى بكما سمرلا علي ساردني لا مالبا بكما سمرلا علي ساردني لا هلو سمرتني لا علي ساردني لا علي سمره علي ساردني لا بنينا كوبني بركة علي ساردني لا علي لا يتورى يرد علي ساردني لا علي لا يتورى يرد علي ساردني لا ديننا يتورى يرد علي ساردني لا كلفة مكما سمرلا علي ساردني لا علي ولد ما علي دولة علي ساردني لا ولد ما علي دولة علي ساردني لا فرت ما علي دولة علي ساردني لا فرت ما ساردني لا فرت ما علي دولة علي ساردني لا بنينا كوبني بركة علي ساردني لا بنينا كوبني فسكة علي ساردني لا علي لا يتورى يرد علي ساردني لا لا يتورى يرد علي ساردني لا لا يتورى يرد علي ساردني لا ولد ما سدد ولا علي ساردني لا علي ساردني لا بني تيجي علي وينسو علي ساردني لا بركتي ما علي سمرمو علي ساردني لا بركتي ما علي سمرمو علي ساردني لا سبا ما سدد ولا علي ساردني لا علي لا كو علي وراي علي ساردني لا علي لا كو علي وراي علي ساردني لا علي لا كو علي يتيد علي ساردني لا ما كلف علي لا علي يتيد علي ساردني لا أقول لا كو علي يتيكو علي ساردني لا كمنا كو يالتيفا علي ساردني لا بنتي ما كما سمرلا علي ساردني لا بنتي مي كما سمرلا بسم الله بعد بسم الله أنا ما كان لي والله بسم الله بني ما بسم الله بني ما مودا بسم الله بدر ما نمنا هاكلي تيجي كلكنا بدر ما والله نزرع من هاكلي تيجي كرة واري فرنتير لا بدر ما نزرع مولي أما هاكلي تيجي كرة لا
wallahi Badramani den domina andala koro ay segu teme wallahi anga mobile sandi fla karla kaba koro Badramani mobile sikla disika fema ke mokola karamogo tafadal teme nani sare bawa dia barat yang kata bila Lama an faga baara daminɛ a bɛ ŋaniyaw siri an ka fatiha ta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين yebo wode farachi kelengele bila Silamɛw an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la آمين jamana ye Mali Ala ka Mali kisi آمين Mali jamana Ala k'a lakana آمين Kulukoro mara Ala k'a kisi آمين Banaba sigida Ala k'a lakana آمين Ghana Bamana Ala ka bɛn sabati yan آمين Samiya ni tilema Ala k'o jana آمين Ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma آمين an bɛ min fɛ tigitigi diɲɛ hɛrɛ la Ala k'o d'an ma آمين an bɛ sira tɔɔrɔ min ye diɲɛ na Ala ka don an n'a cɛ آمين alijinɛ Ala k'an don a kɔnɔ آمين aw silamɛ jamakulu kama آمين su in na bonya kama آمين sɔli ala Muhammad سليم ray abili silamɛw n'an bɔra yen نعم su in na أوه ka bɛn alamisa don nazara kalo tile 23 أوه san kalo 11 na نعم san 2023 أوه an bɛ Mali jamana kɔnɔ نعم an bɛ Kulukoro région kɔnɔ أوه an bɛ Banama mara kɔnɔ نعم an bɛ dugu la min ye Ghana ye والله Ghana Bamana ni Ala ka jɛn ye su in na an bɛ yan سمرة an ka su in na sigi نعم nin ye dalilu de y'an bolo lahara والله k'a fɔ an jɛna su dɔ kɔ أوه ka jɛ sunɔgɔ kɔ نعم ka fara ɲɔgɔn kan nɛnɛ na أوه ka n'an sigi ka Ala ka baro lamɛn سمرة ولا ولا nin ye dalilu ye والله an karamɔgɔ su in na نعم aw balimakɛ أوه ani aw ka garibukɛ ani aw ka dunankɛ والله n'o ye Ali Badara Sangare سمرة ray abili ka bɔ Baningo أوه Doila mara la والله ka sigi Bamako Yirimajɔ Kadɔbugu la نعم Jamiya Ansarudini wajulikɛla don والله su in na o b'a ɲɛkɔrɔ yan سمرة Jakite نعم yan'an ka taa ni walanda ye أوه ani baro ye لا أكبر Ala bɛ ne dɔn ka tɛmɛ aw kan والله layidu dɔ bɛ ni n ka Ala cɛ نعم kɛ gere n bɛn'o ta والله Ala
ka kuranɛ filɛ نعم a filɛ sanfɛ ala ni ye ne sigilen ka micro la n bɛna silamɛya ɲɛfɔ نعم ala ni ye mɔgɔ dɔ ɲɛda filɛ k'i ye faama ye walima k'i ye waritigi walima k'i ye dɔnnibaga ye walima k'i ye baarajugukɛla ye نعم walima k'i ye setigi ye ala n y'a ɲini fɛ ka kuranɛ kɛ ka n ta cɛ ka ala kɛ bawa dia bara cangata ala ni ne ye diinɛ yɔrɔ dɔ yɛlɛma maloya kama sanbɛya kama siranɲɛ kama ala o yɔrɔ bɛɛ kuranɛ kɛ ka n ta ci sejojo ne balo tɛ silamɛya la اي ne ti balo a la والله mɔgɔ bɛ nkalon tigɛ fɛn ne la i bɛ to sɔrɔ ka du fɛn min na قرا ولا ne ka to bɛ sɔrɔ n tɛgɛ kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ والله sejojo sirubia ala wa n'i ye silamɛya ɲɛfɔ ala i ka kuranɛ kudamuw bila ka n dɛmɛ لا اكبر gana bamanankaw jagaminɛna tɛ والله gana bamanankaw saraka delila tɛ اي gana bamanankaw n ko mori ma n'a fɛ yan bi والله wajulikɛla tiɲɛtigi de nana min bɛ kuranɛ ɲɛfɔ 100%. قرا بلبلي فراتي كلنجلي cɛ min mɔgɔ tɛ jalakiliba ka jalakili la ni mikoro di sɔrɔ la نعم ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman fɛn dɔ bɛ ne ni ka mikoro in cɛ ne ni mikoro cɛ yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye e ɲɛkɔrɔ mɛ ne kaburu bɛ ni mikoro cɛ والله ni sigira mikoro in na n kunkolo bɛ tiɲɛ fa bɛ donna de bilahi قرا silamɛya n bɛna bɛɛ fɔ k'a ban pewu نعم su in na ni sini su fɛ sare bawa dia bando فراتي كلنجلي n bɛna silamɛya jɔ sen fɔlɔ fɔ نعم n'o ye n bɛna bɛɛ fɔli kasɛti nimoro fɔlɔ o bɛ kɛ su in na والله sini su n'o bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɔ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ ye ni maa min y'a kasɛti 2 sɔrɔ ko ale ka banama wajuli o kasɛti den 2 silamɛya bɛɛ bɛ don a kɔnɔ الله بلبلي ها يا مو آمين. الله كان يتم wajulikɛla patron de sigilen filɛ nin ye sare Seydina Ali ko نعم ko masaya da ye ka kun ni yɛrɛ ye Wallahi. ni cɛ o cɛ kura n'a yɛrɛ o de ye faama ye اني اجي سكاتولا a kun n'a yɛrɛ ye والله a ye kun ka sɔrɔ fitinin ye نعم a kana yɛrɛ fa diɲɛ nɔfɛ والله a tɛ sɔrɔ اني اجي a kana yɛrɛ fa Wallahi. ni ala ye hɛrɛ k'i ye ala fo ni tɔɔrɔ ser'i ma ala fo i k'i kɔ don nka wajuli ko ban d'an bolo nin yan e ka yɛlɛ internet kan dɛ e ka teliw lajɛ dɛ e ka arajo lamɛn n'i bɛ ala ka kuma mɛn والله n ye muso 5 furu n ye etazi 6 jɔ ne ye mobili 12 sa silamɛw ka mun bɛ ka etazi ko la هوي an n'a mɛn an mago bɛ kuranɛ de la mɛ an mago tɛ e ka etazi ko la اي an karamɔgɔ n'i bɔra yan taa muso in bɛ furu sa o bɛɛ ye kelen kungo ye قرا mɔgɔw y'u ka sunɔgɔ bila k'u ka duw bila k'u ka baaraw bila k'u bɛna ala ka diinɛ lamɛn karamɔgɔkɛ da والله ale yɛrɛ ti foyi fɔ bilen diɲɛ na a balo cogo ani waso ani yaada diinɛ yɛrɛ kuma t'i fi قرا ala a ye diinɛ kuma lamɛn والله n nana ni kasange a ka dugu la ni n segira o don ni ma segi n nani don saya kan wa ne y'o fɔ n ka ni ɲɔgɔn ni dɛmɛbaa bɛɛ ni lamɛnbaa bɛɛ ni badara ni sara yɔrɔ min a ye n su doni a ka se ne don i la mara la n faso la قرا n'a ma yen sɔrɔ a y'a don a ka dugu la yen n'o ma ja a ye batiriji bɔn nka hali a kana seli ne kan ne ye min ye ala yɛrɛ b'o dɔn قرا بلبلي a ye kanuɲɔgɔn ka dugawu k'u sigiyɔrɔ la a banna ne yɛrɛ ye min ye ala bɛ ne dɔn bi la سكاتولا an karamɔgɔ wajuli wajuli tɛ yan ni jarabi don والله ni nin baara in daminɛ n'o ye nin wajuli in ye k'an to san 16 la قرا ni san 2 kɛ n bɛ ka silamɛya ɲɛfɔ jamana in kɔnɔ yan n yɛrɛ ma balikuya fiyewu والله n fa tɛ wajuli mori ye n ba tɛ wajuli mori ye ɲinɛ ni sisan 22 ye n bɛ ka n ka ala ka diinɛ ɲɛfɔ والله mɛ ne yɛrɛ bɛ san 38 na ɲina قرا n bɛ nin f'i ye mun kama kana maa ɲininka dɛ ne de bɛ ka n ka kuma والله wa k'a f'i ɲɛna silamɛya n bɛn'o de ɲɛf'i ɲɛna 100% n sɛmɛnen kɔ silamɛya tigi ala la والله ها تطروا انفكه الله كان يتم amen naba nana o de ma lakadi jakum rasulun min anfusukum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minun raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim بلبلي فراتي كلنجلي naba nana o ma ni ala ka diinɛ ni ala ka kuranɛ ka bɔ aw yɛrɛ la jinɛ tɛ o kɔlɔ tɛ a bɔra aw la yan قرا n'a y'a minɛ o don
وهنا بعد مؤمنوك نابنا توكلت على الله يا بلي على كان دم تجي على دي والله أيكم من الله ما garanti lahara ni nga halakira ala la ni ala ka dini yoro bla والله ani mazabuku صبرا mani mazabu ina ni mamin da ni dabolo la he kafri e ga tabolo be qur'an kono kira de ya hallo ala ka dini yere tika foble de fo mazabu ni tabolo doro والله wala kara ka mun ngari nyona ta ala ko kelin dala هذا هو ay ala ko lame والله mina fayna shuina Farachi kalangale. وانا شنو واجري انا سنيجوتا كان بلا شينا ده ني نه كوما من فوسسا ني ما فامو ايتي كورتا ngale no kurana na manye fiye dimini tala kele tala parce que ne fakete ndi to tala no ne ga totala والله ni nga mi jabi ne tate ni ma ro mfamduro kana fogo shinne ite ga wuri mo wala iye ko dima ba fa والله islam en tega na de والله amna abo segela صبرا ولا islam woni kene bay والله ambalma ken antirke ananje nyonge لا ani ganuba no Issa Traoré والله musique me Côte d'Ivoire boaki والله ayne kanu ala kama ka nyini be صبرا karamu akadi kan ise jom fasola والله ane che kanu de والله me kanu shite mimo oyi mo men kan ala kama صبرا la ara do kanu ba nu fa ka dogo nyonye la rabbillahi fo mingera ala kama ala kama kanu bi gen noroy kadwani la har galaje kamalani ngam ala kama do nabla Issa to umay والله aya yini ve kwa bi fengana nzejo afasula ni ledu dama wona ala sona mina nzejo ifasula والله amo destrakata صبرا ولا opma ambalma ke Issa ale mingara ni sababu yi لا folo amale fuya ka barkada والله abangebo kufu صبرا no fo musoroba ye no e ba omwe Traoré ngo ide na tara tuwa fe لا ni ta la halado abe ka boli so yewa abi janfa de lawa abi alako de lawa ni to nyedo ni na terge nyonyi yoromina terge mi na bi nyongala makosobe mi mora ka yorla kana صبرا o bi kan bara minge o idinga ni jogode والله shuna aw dinga Issa jogo o yira والله ama balani jokela bla kana fasula اي kana faso ci والله ama javanji bla kana faso ci اي ama mori bla kana ka navolo faranyo nga propaganda ni goshini namara ne tupaji la اي fa kurane nyefo ba bla kana jogo gla صبرا faso jola Issa هذا هو الدين مفرك wa Issa plubena ne na ma boroka ka dugu fuika na soro no kengera ne dunya fo wajula ngo make Issa ara kan ga tige ne era la والله o make president bia ne na ma boroka ka dugu ka me aw ka dugu be kurane kono ya de صبرا abe kurane kono ya والله mina ka dugu jogo fu abe kurane kono ya والله ni yɛrɛ jogo b'a kɔnɔ dugu ta b'a kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ yan صبرا n bɛna bɛɛ ta fɔ wa ni sera min dɔ ma i ti to yen dɛ n b'a susu kun fɔ kogo la لا Farachi kalangale. Kulo bila. a ka cɛkɔrɔba لا ani musokɔrɔba min y'an kɔ saya la n'o ye Naɲini Jara لا an bɛ dugawu k'a ye والله saya wajibi ye والله 2001 Issa ko a ma k'o fatura صبرا cɛkɔrɔba Zankɛ Traoré n'u tun b'a wele ko Numukɛ ko daba ma ka wele o sɔrɔ 2008 la صبرا ala ka saya kuma lafiya an bamuso bɛ yan n'o ba mun ye Traoré ala k'a mɛn an kɔrɔ آمين nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye والله an bɛ Issa n'a balimaw fo صبرا ka Issa n'a kɔrɔw fo والله k'a n'a faw fo a n'a sinji bɛɛ والله an karamɔgɔ n'an bɔra yen san لا an bɛna baara in daminɛ baara bɛ daminɛ président de la transition la صبرا jamana faamaw والله an bɛ faamaw fo k'a fɔ président de la transition ye لا ko baara taabolo ka ɲi n'a jiginna don min o m'a fɔ والله n'a tilenna ni baara tilenna
amo fo ni bare jigena fana mo fo mais on dit fama daga de on ga karamo ma ande ke fama daga la bal on ga karamo ko fanga duwo ke fama e na be strafe ko na flila an ga bla sra ka duwo kayo mais kan na daga wala ko fama daga ba daga ne do wallahi fama e chauffeur ke de chauffeur ke be ka mobile boli ako ay do mobile ko nga ta banaba ko nga ta kulukuru e do na ku manga do tubele ni chauffeur ke je ko ala ma ni ni fe ka mobile bini chauffeur ke e resigi me mobile ko ngai abi bike jole to ya aka na fama daga wallahi président ana ko gouvernement mu fo ka fo fama yo ku clé fama du shite mi ngo be lafia iye fama de ni tabali goshi ka mi fo bi odo nga lahara goshi ba wara be tabali la mi de je fama yi ay ni fanda wala de fanda ni ji bomu de hina fanda la o ko de ga wal chaga dama ni yo ko kai nge hina fanda la o ko de ga musu flana furu ga duma ni yo ko kai me hina fanda la e jumai famunu mi do dugula aya nugoya wala sa fanda nga do sora kele flana ni fanda ga ko sera fanga la anugoya bulu wallahi ala ma nyina dabe ngade ala ma nyina mene ni ko shu dugu klama fe dugu kolo fara wolo vla dugoro o ala imbi amanyina fama ya kle fama du shite ko mi ngo be lafia e ni le voyage change amaya mal président na ma ko shi mal président bara bala de ne dewu ni kenema ka wajuli gala de kenema atoko di ka shuderi de kenema wallahi ka Senegal de kenema ngani mali fama mi ngara fama ni mi ngora faga na o de ti kenema fama ide tra ye kenema ko mungara est-ce que fayi manga mogola wallahi ni fama ni manga de tra ye fo de ga dugudi wallahi fama ya kle ndata dodo be biko wallahi dodo fama ya fini mi buila atobi to kasanga ye yano doche ma kuma ye ode ko wallahi na moray anu foli nyeshi Ghana bamana dugutigima wallahi lahara dugutigi shiti stratu tiga figa nyini nga dugumara jola wallahi dugutigi lahara amana wala a dugutigi meki lahara ka dola wala billahi ko dugu baga mo mega nyon tonyo dugutigi e mufu dugu chaw be ga dugu muso ka muso mene nyona dugu tige mufu wallahi dire ko gote de ko dugu marali era sharia la ni mo nyon do kuma be kara aba wa e ta yambe wallahi dugu tige la haraman wada dugu tige ba be ko kaburu be kella diri ikle ga baro ko wallahi hanu te dodo amano ami dugu ga dugu tige ala ka barka do dugu ina amen dugu tige be nyogu ya min ala ka fakasi amen no ta mano wada wallahi na moray almami taga dugu tigi tay laha almami kishi taga dogoda awada wala nda dogoda billahi lahara almami alijida kono de bi nyini di no parce que faut ga famu almami yara de dogara jiya kono fevla de bi ga nyami affaire almami ani ali nyami almami ka bare abi mo sey ka mo bla sra hini nyona ya keta ayala batu ayala do ay boli bla al fo mo ko ali imam mais ali nyami o banzeli hanna na ale faranyo ngodo na ba ngutke ali nyami banzeli nan nyora do de muso fe ka bo da de ngama ni ma so abi kutke alinyami banzeli anga forondona ba o alinyami yare alinyami banzeli anga dugu zongundigi baji joro abo bekalama o alinyami do ta almami wallahi la harama no wala la haram misri chekelindi ta janema kon fika nyininga bare ba mulo de wallahi ala kira sallallahu alaihi wasallam ako abu zairi gifarima ko abu zairi ko kana soka mafla seli ko jango jamakulu wallahi amzari kana so ga ge jamakulu nyamai ko sabu lahara do ko ni nyamago nyuma mere to lahara kirla iba fi kuna naka wallahi o juguma du bara bala almami bi joro mina ni joro pati ama bara bala wallahi
tellement baraka bo ala kira ka kuma na ko jamakulu wolonfila min jɔ lawurisi suma na a fɔlɔ k'o de ye alimami ladiri ɲɛmɔgɔ tilele parce que ɲɛmɔgɔya in k'a sɔrɔ k'i tile baara b'a la o de la ala kira sinna ka fɔ ten ni min sera k'a sɔrɔ k'i tile lahara lawurisi suma jamakulu fɔlɔ aw de don alimami baara bɛ yen dɛ a bɛ dugawu ɲini ne tɛ baara bɛ yen ala k'a n'a dɛmɛ u bilala ɲɛkunya min na silamɛya dɛmɛ ni sira kan ala k'a ɲɛ u bolo ala k'a ɲɛ u bolo mais an nisɔndiyara n'an ta ye parce que ne bɛ taa dugu caman na wajuli la kuma min bɛ ka ala ta fɔ o y'a sɔrɔ alimami bɛ sɔgɔnɔ ye ta ka taa k'i y'a di su sama kana y'a yilu haraka haraka k'a bɛ ne fa ne fa ka di ne tɛ maa fa duman ye dɛ non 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 ne ye missionnaire de ye missionnaire nana fa man di dɛ anw da sigi m'an kɛrɛfɛ yan ala ka hɛrɛ k'i ye an bɛ dugawu fana ɲini an fɛ koyi n'an bɔra yen an karamɔgɔ an bɛ foli ɲɛsin an ka jamiya ansaru président ma olu ta ka jugu a bɛɛ ta ye président ka dugawu ɲini dɛ anw k'an kale ala la an ti suyani kɛ an ti jɛnɛya kɛ an ti boli sɔn wɔɔrɔ fɔ k'an bolo da kuranɛ ka ala min ka diinɛ dɛmɛ fɔ an ninakili laban e ka bila o jamakulu ɲɛkun na baara b'a la dɛ président a ye dugawu ɲini an b'a kɛ fana an bɛ tila k'a ɲini o fana fɛ a bɛ jɔyɔrɔ belebeleba la mais kɔnɔkan yɔrɔ don yarabi ala k'a n'o dɛmɛ a bilala jamakulu sanuma min ɲɛfɛ ala k'aw fanga se ka se k'anw mara baara ma nɔgɔ n'an bɔra yen an b'an ka udu fo olu ta ka jugu a bɛɛ ye udu an taru karamɔgɔw minnu y'u ni di ala ma ani kira ma ka layidu ta karamɔgɔ ye parce que layidu dɔ bɛ udu ni karamɔgɔ cɛ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ni karamɔgɔ cɛ baya wɔɔrɔ ye an bɛɛ jɛ ye ka kɛ silamɛ baya iriduwani ye an bɛɛ jɛ ye ka kɛ ansaru ye mais udu ye min ye karamɔgɔ anw ye kuranɛ dɔɔnin dɔn anw y'i ka laɲini faamu an bɛ se k'a fɔ o tuma an ye layidu d'i ma an b'i wasa o ɲɛfɔli la hali n'i y'i sigi anw tɛ sigi bilen n'an y'o fɔ n'an tilala k'an sigi o janfa da yɛrɛ dɛ an tɛ se ka sigi an b'an ka udu fo président ba national ni international an b'u bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ nɛ sabati ni tiɲɛ ye kɛlɛte n'an bɔra yen an bɛ foli belebeleba ta k'a ɲɛsin an ka lanfa ma n'o ye an ka seko aseyidi sherifu usmani madani haidara alfati ilima oguleka والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم المهل بايع ناصر الحق بالحق توربين السيد الشريف عثمان مداني حيدرا نجيت أوكا واجلي فلو نيلك بركة دادي من أكلك واجلي كابو نكرا مودو فطر ولا كافري حيدرا نيجي والله أنا كان سبب نجمعي كون جب تقدي حيدرا كان سبب نجمعي كون أنك كا نفين ولو نرندو كانزكيا والله نوتاي نيني إنجو شدوني جني شتا فيا كوب سكتاني دني دو كل بدي سكتانو أني دورة أني نزمان أبوي دورة بويش ني نزمان أبوي كي يفندوني كي يفند دورة يبغى فدور فباتي أبانا كه منو أيدرا كو أيده وكان لامو كوسون الله نيانزك ليا كابما أنفونا أمبوفه والله ده شيء تقدموا ثم تعلموا والله تعدموا أنا ما ديك يير لدمو يعني كاكلايني نبرم بره فلانغا جلا أنغا سوسيتي كنا لدمو ده تانغا كرامولا أول لو مسكا على كدينة فاينة نو يافو تافني بويه نو يافو تافني شيء نو يافو بافني ناتاي بس كي مغو كنا لدمو ولا غانا بمانا عيلامه والله كراموغاتي مغلا
billahi ni polisi o ti ma jogo nya ni wajiri kala o ti ma gla karamogoya bi mogo de koro cɛ koro la ani cɛ dilanna o kelen ya alors karamogoya bi koro de parce que jeune bi se ka bolo dɔ wɛrɛ muso la sisan o ti fɛn kɛ mais karamogo ti se k'o kɛ kɛnɛ kan o tuma karamogo i b'i dogo n'i fɛrɛla ni maa tɛ i bɛ se k'o kɛ mais tant que ni mɔgɔw bɛ yen i tɛ se k'o kɛ mais n'i m'o kɛ mɔgɔw ye ɲɛna a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i dilanna k'a sɔrɔ i ma dilan mɔgɔ ye ladamu de ye ni i fa n'i ba ye ladamu n'i kɛra karamɔgɔ i bɛ kɛ karamɔgɔ ɲuman ye n'i fa n'i ba ye ladamu n'i kɛra polisi ye i bɛ kɛ polisi ɲuman ye n'i kɛra minisiri ye i bɛ kɛ minisiri ɲuman ye mais n'i ma ladamu n'i kɛra denmisɛnnin fitinin min bɛ tulonkɛminɛnw zonya n'a kɛra polisi ye polisi so don denmisɛnnin min bɛ mɔgɔw denmisɛnnin fitininw ka buwati kɔnɔninw da ka taa ko nin ye ne ta ye a ta tɛ ka taa n'a ye n'i y'o kɛ karamɔgɔ so de mɔgɔ ti yɛlɛma o de la fɔ de ko taa damu a ye ladamu kɛ a y'a musow ladamu a y'a denw ladamu a k'o bila ala ka sira kan ani jogo sira ni danbe sira kan n'o kɛra n'u ye lamu kɛ dɔrɔn ta a lamu kɛ o b'a sɔrɔ damu bɛ yen ɲinifɛn bɛ sɔrɔ baara ma nɔgɔ dɛ parce que a bɛ mɔgɔ ɲininka ko ni min ye forikɛba ta k'o don i kana dɔrɔn k'o de ye mɔgɔ ɲuman ye a bɛ taa kunkolo suli dɔw mana bolo da i kunkolo bɛ ci bilahi karamɔgɔ so tɛgɛ dalen i kunkolo la i bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye dorokomina zo namaratɔ boji kɔlɔsi tu yicogo galo danaya ala danaya ni jogo o de ye silamɛya ye karamɔgɔ saba bɛ yen ala ko k'ale tigɛra olu la tu karamɔgɔ saba o tɛ kunfin wo ye dɛ karamɔgɔ dɔnnibaa saba gurupu saba ala y'u wele ko tu numéro 1 karamɔgɔ numéro 1 ala tigɛra min na fil kuran karamɔgɔ min ala ka tiɲɛ kalan a ye tiɲɛ dɔn a siginna wajulikɛyɔrɔ la a ye musow lajɛ ka nataw denmuso la ka faamaw filɛ ka siraw ɲɛ ka watigiw filɛ ka nataw la a ye ala ka tiɲɛ bila ala ko karamɔgɔkɛ mɔgɔw dan b'e la ye dɛ mais tu ne ala tigɛr'i la karamɔgɔ numéro 2 ala tigɛra min na fil kuran karamɔgɔ min ye tiɲɛ dɔn a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ kan a sigilen micro la a bɛ min fɔ tiɲɛ don mais n'i sera fɛ yen a musow sunguruba denw dɔrɔgu tala 220 mugumani tango ni barabulu ni zɛn ala ko karamɔgɔkɛ mɔgɔw dan b'e la dɛ ni ala ko tɛ a tu karamɔgɔ langolo zamana ala tigɛra min na fil kuran karamɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye wa n'i taara ka so a musow datugu bɛ tiɲɛ kan a denw bɛ tiɲɛ kan mais karamɔgɔkɛ b'a dɛn ka bin jɛnɛba kan bakari ka muso mɔgɔw t'o dɔn ala b'o dɔn ala ko tu n'i ye kunfingoya kunjɛ ma don ko ye a kana k'a ɲɛna ko forikɛtigi in bɛɛ ye silamɛw ye dɛ ko ni silamɛya ka jan n bɛna silamɛya de f'i ɲɛna bi ni sini an ka taa ɲɛfɛ n'an bɔra yen an bɛ Ayidara fo n ko Ayidara de y'o ladamu ka sɔrɔ k'an kalan o ladamu de kɛra sababu ye an bɛ dugutigiw bonya ka alimamiw bonya k'an faw bonya k'an baw bonya ka mɔgɔw bonya wajuli kɔnɔ kuma kɔnɔ an bɛ mɔgɔw dɔgɔya an ka wajuli ne ka wajuli bɛɛ lajɛ ne ka wajuli min bɛ internet ka wajuli 7,000 ni kɔ 7,000 ni kɔ ɛri 7,000 ni kɔ kasɛti den kelen t'a la ko ne ye dɔɔnin ni siɲɛ kelen mais politiki ye kafiri kɔmɔtigi kafiri mɔgɔ fagala kafiri subaga mɔgɔ sogoɲimina kafiri forogɛrɛ dabalijugukɛla kafiri sigimusojugu kafiri dagaden ye kafiri ye fil kuran n'o kɛra nɛni ye an b'a nɛni dɛ parce que kuranɛ yɛrɛ olu nɛni n'o tɛ anw ma mɔgɔ si ta i tɔgɔ ma k'i nɛni wa an ma mansabu dɔgɔya an y'an ta fɔ an y'a faamu cogo min na o ye ladamu de ye ni mɔgɔ ladamu na i ka fɛn bɛɛ ka ɲi Ayidara ni ce karamɔgɔ ala anw b'a dɔn de mɔgɔ bɛ wari ɲini k'i karamɔgɔ bila ka taa hiji la maga mais karamɔgɔ min bɛ wari ɲini k'a ka kalanden bila ka taa hiji a Seyidi Sɛrifu Usumani Marami Ayidara anw b'a dɔn de mɔgɔ b'i karamɔgɔ bonya mais karamɔgɔ Ayidara yɛrɛ ma deli ka ne yɛrɛ wele fiyewu a da la ko Ali ko karamɔgɔ Ali a ka bɔ kunkolo ma quoi ladamu ni mɔgɔ ladamu na dɔrɔn i ka fɛn bɛɛ ka ɲi Ayidara ni ci
وأنا ما دين جوجل أي جوجل والله نيمي جوجل أبي مالو اللي جاء سيسا مرغوب برا كمان سيسا مودراتي أكو أبني دون والله كم نبورا مرا كونه يا أمنا دوني سمرة كرامو بتوننا جمانا كوفي والله ودو لا أنا رموا سيد أحمد تيار بتوننا جمانا كوفي أمنا كوسبة دوني والله كرامو سيجيون دوني فاتورة يا مرا مغدو سمرة كرامو قديم يا فرلانيو نكو وباكي تودي ونده ويلي كونا ننشوي أيضا تقول أنا نجنا كواجلك سمرة بو أدو أنا واجل منه لا أنا كشوف دوجي كواجلك بقولي بيجي رمنا كسبة أمنا ده هاي يا مرو أبيني كاسان جامو مولا أو ما أو مرهود فلكنا كيا والله بو نكوي تشني كوا دوغلاي لا مغو كنا ما باكولي عليه بيم مرهود تكلم على ده والله أدم تأدم والله إلا دمو سمرة أو كم مرة يمونا كلورو مرة يمونا لا أي منون زالو تمانعه مسبب ودي نانا أو فلاب والله نتاكل في يورو تمامي أنا تمامي على سمرة نرى سبلا كمنون نوترو لا فادو فيا والله سانفلا فالوترو لا نمشي وترو سمرة ni wajuli ke dugu na no bana olu dugu dutigi be wotro sirika de demise do mo tabla nya fe dugu lo bise olu tabani ala wo mba ke ni ngara sanfula mi wotro ko الله أكبر ni mo de avion pané safa bu ko ni na ko abdamne safa ni والله ay abdamne dugu ma anga avion tuguli te abe mi nga dugu ma bulla ni ya ye wala ba do ka tito dugu ma سمرة luli والله wa ni ala sona jagti ami wuli بلا بلا سكاتون anga ta don doni والله ami wuli والله ogma ami ay darafu لا aya la dam ama cheli ke goroshi أي mais akela ka doni wala danyere ka mi dugo ni islam o fer parce que ay dara e don do danyere ku أوه dara ma do mo ta ko na لا أكبر mais ne bi dugo ni na o fer والله parce que amana ko doni dana che mais ka mo ay dara nun diga be ma chamana والله اللي جاء o che ndare lu ko bare ngote e bi diga ma chamana والله mais kara mo ay dara bele ba sona ka fo adabar ka mala nema ko ne ale ay dara tiyoro ni ne be ne bale wasa والله أبا ودي abu ka شروبيا bulu ya me o ro ni ka ko سمرة parce que ro ni ne be dugo ni islam o fer والله aka dugo kenye notamment ko de ni nu mo ba wi tanu abi ma halaki de سمرة ro ke ki ji je bi ya da de والله abi dugo kenye mi dugo ni na fe والله na mo re gana muso kundigi لا amufu ana jeunesse والله ka fara tole be ani kan nyo be ka mo na wele jabi angere fe dugula amufu سمرة dalti na mo re لا amna dine gamne ka fo fe mo ko dine والله aya la mede سمرة Silamɛya kasiyati fila an bɛ n'o de kɛ k'a bɛɛ k'o kɔnɔ k'a ban الله أكبر a tɔ bɛ to bato ɲɛ neza tanga ɲininen ko ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma layi nɔrɔ ji ma سمرة k'an ka kalan daminɛ n'ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli kira kan أوه a n'a sodengew لا kira sodenge i b'o kɔrɔ dɔn أي kira sodenge kɔrɔ dɔn b'a tɛ bɛɛ ye dɛ ولا ولا kira sodenge kɔrɔ ye ko kira somɔgɔ min ye kira dɔ kira ye الله أكبر a n'a ka sahaba ɲumanw Wallahi. ɔ sahaba ɲuman ko mana fɔ dɔrɔn ko sahaba jugu bɛ yan sahaba jugu bɛ kɛ ma sahaba kɔrɔ jumɛn ye والله sahaba yɛrɛ kɔrɔ ye kɔrɔkelen t'a la dɛ parce que sahaba sɛbɛnni na u ko hali ni mɔgɔ min ye kira tɛmɛtɔ ye sallallahu alaihi wasallam wulada kelen k'o ye sahaba ye الله أكبر mais n'i bɔra o kɔnɔ n'i nana n'a ye jɛɲɔgɔnya kɔnɔ k'a fɔ jɛɲɔgɔn k'o ye sahabaw ye est ce que mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɛɛ y'i kanubaga ye wa أي awɔ jɛɲɔgɔn jugu bɛ hali e la jango kira والله اللي جاء o tuma jɛɲɔgɔn jugu n'o ye kuma min f'e ma ni mɔgɔ min ko k'a bɛ e minɛ o ma o kuma ɲuman ye سمرة sahaba jugu bɛ yen sahabaw bɛ yen ala tɛ minnu fɛ kira t'u fɛ u bɛ jariba kɔnɔ fana o tuma an b'a fɔ n ko ala ka hinɛ kira la a n'a somɔgɔw ani sahaba ɲumanw الله أكبر ala sɔn n'an bɔra yen
jabiti ala ye dugukolo da wallahi ana kɔnɔfɛnw sangara ala ye sankolo da ana kɔnɔfɛnw wallahi mais ala kɛlen ka dugukolo ni sangaba da ka dafɛnw da dafɛnw ni wajibi lamɛn koyi ala kɛlen ka dafɛnw da ala ko dafɛnw ma n y'a da a kana dugukolo de ma segin wallahi ah docteur kuma surunya na pour que waati wallahi ala nana fɔ ko wa ne ala bɛna n ka danni laban da n bɛna fɛn wɛrɛ da min kɔfɛ n bɛna o da o tɔgɔ de ye ko n ka nin ɲɔ n bɛna o da o kana ne ala ɲɛnajɛ o ye n teri ye n ka nin ɲɔ don mais n bɛna a kɛ bɔgɔ la a tɔgɔ ye adama kuma in lamɛn ala de ko n bɛna danni laban da danni laban. Bon, ni yɔrɔ in na yan dɔnniba dɔ bɛ nin kɔnɔ yan mɔgɔ minnu ko k'u ti sogo qualité dɔ dun k'u ka mɔgɔw yɛlɛmana ka k'o ye nin yɔrɔ in na yan kuranɛ b'o o bi n'i ma sogo min don o ye kungo ye mais ko danni laban ye adama ye ne ye fila de ye anw fɛ yen filaw fɛ yen u b'a fɔ ko fila bɛɛ jɛn'a la k'a fɔ warabilen dɔw ko bubu tigɛ le change dɔw ko ko an t'o dun an y'o ɲininka u ko ko o yɛlɛ ko fila yɛlɛmana ka k'o de ye voilà bon u y'a fɔ ten mais nin kuma in b'a yira k'o tɛ tiɲɛ ye sabu ko bubu tigɛ ka kɔrɔ an fa adama ye san miliyɔn caman bubu tigɛ yɛrɛ dalen don ala fɛ a ka kɔrɔ adama ye san miliyɔn caman adama den dɔ bɛ se ka halaki ka kɛ bubu tigɛ ɲɔgɔnna ye mais o ye bubu tigɛ sɔrɔ ye kuma in faamu an balima minnu bɛ yen n'o ye an sinankun ye n'o ye numuw ye olu b'a fɔ k'u ti gɔn don dɔw ko numu ye gɔn ye kuma in b'a yira k'o tɛ tiɲɛ ye gɔn ka kɔrɔ adama ye jango numu voilà n bɛna taa ɲɛfɛ dɔɔnin ɔ tuma min na ni ala ye dafɛnw da dani laban fɛn wɛrɛ ma dɔn min kɔ o ye adama ye o tuma e ni ne dun ala ma e ni ne da koyi e ni ne de wolola adama de ye dani laban ye mais dani kɔfɛ ala ko n bɛna dafɛnw bila u bɛ wolo kɛ ne yɛrɛ ka ala ka baara banna dani sira fɛ tuma min ni adama dara ala ye awa bɔ adama la komi dɔnnibagaw y'o ɲɛfɔ a ye siɲɛ caman awa ni adama ala ye denw bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ awa yɛrɛ den fila bɛ furu ɲɔgɔn ma pour que mɔgɔw ka cɛya k'a fɔ n tɛ nin furu n tɛ nin furu o nana an cɛyalen de n'o tɛ adama yɛrɛ de ye denw furula ɲɔgɔn ma denmuso ni den n'o kuma kɛ an bɛ caya cogo di n mago bɛ min na a lamɛn dɛ tuma min ni den cɛyara ala ko ni ala ye adama da n kanu b'a dɔn adama dakun tɛ foyi ye a kana ni ala ɲɛnajɛ a n'a ka mɔgɔw u kana ni ala ɲɛnajɛ kuma in lamɛn dɛ ka na ala ɲɛnajɛ n kanu b'a dɔn o tuma ala ɲɛnajɛla in parce que ala bato de ye ala ɲɛnajɛ de ko f'i ka faamu dɛ ala batoli o de ye ala ɲɛnajɛli ye n bɛna tila k'a ɲɛf'i ɲɛfɛ o tuma komi n ye adama da adama ye denw sɔrɔ na fɛn dɔ jigi adama n'a denw kan min bɛ da dɔ yira adama la a kana den ninnu tɔɲɔ min bɛ da dɔ yira den ninnu na o kana adama tɔɲɔ min bɛ da dɔ yira awa la a kana da sago adama kan o fɛn tɔgɔ de ko diinɛ amin o tɛ silamɛya ye dɛ nin ye diinɛ yɛrɛ bɛɛ ye diinɛ yɛrɛ bɔra ala fɛ kun min na dɛ ko adama ni awa de dalen ko ala ye wolo kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o ye denw sɔrɔ n'i ma na ni sariya sun dɔw ye u ka se ka balo hɛrɛ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ k'u bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ pour o kana kɛ min na ni diinɛ ye min nana tɔgɔ de kɛra ko diinɛ bon a diinɛ bolofaraw cɛyara nka bolofara bɛɛ la i n'a fɔ kira 300 ni kira 13 a bɛɛ ka sariya sun bɛ kiraba 5 ta kɔnɔ wa kiraba 5 bɛɛ ka sariya sun dɔ bɛ muhamadu ka sira kan o tuma sisan nin ye diinɛ yɛrɛ ye n'u ye ɲininka ko diinɛ ye mun ye i b'a f'u ye ko diinɛ de ye fɛn ye tuma min ni ala ye danni kɛ ko danni laban dalen n'o ye ala kanuɲɔgɔn ye adama ye ko dakun tɛ adama la dɛ fo ka na ala ɲɛnajɛ ala ɲɛnajɛli tɛ foyi ye a batoli n'a labatoli kɔ o tuma pour que adamadenw kana ɲɔgɔn tɔɲɔ ni adama yɛrɛ ko ala nana ni diinɛ ye o mɔgɔ faga koyi o janfa koyi n bɛna ɲɛf'i ɲɛna sisan
o kuma silamɛya diinɛ o ye diinɛ dɔ ye diinɛ an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ parce que diinɛ nakun foyi t'a la ko an ka balo hɛrɛ la kana fɔ lahara dɛ diinɛ yɛrɛ nakun fɔlɔ ko adamadenw ka se ka balo hɛrɛ la n'a y'o de kɛ a ka ɲa n'i y'a faga kun bɛ tila ka sara wɛrɛ d'a ma lahara i ka telefɔni b'i bolo crédit 200 la don don ko 200% n'i y'a ta 200 bɛ sanfɛ a tɔ bɛ duguma mais 200 min bɛ sanfɛ dɛ a faamu ala ye diinɛ min bila ka na n'an y'o kɛ 200 min bɛ sanfɛ bɛɛ b'o sɔrɔ n'an y'o sɔrɔ sisan bonisi in nansara bonisi nansara an bɛ t'o sɔrɔ lahara ye kun mais ni maa min ma 200 la in da ko bonisi t'i ye e bɛ ka fɛn faamu wa o tuma ni maa min ma ala bato ka ala labato lahara don i bɔnɛ la parce que ala y'an da fɛn dɔ de kama n bɛn'o fɛn f'i la a ko cogo di ni ala y'aw da a kana ni ala ɲɛnajɛ e ka silamɛya filɛ bani kuranɛ kɔnɔ sura dɔ bɛ yen ko suratul mawuna magoɲaminɛ sura magoɲaminɛ sura n'an bɛ ka lahara ɲini o kuranɛ k'a fɔ ko magoɲaminɛ sura o kun ye jumɛn ye an lahara ɲinina magoɲaminɛ mago bɛ ɲɛ lahara ye ja a mago bɛ yan ko cɛ i ka misali siga ma n bɛna n ka kulusi kalan ne ka misali ti d'i ma ala k'i kafiri cɛ i ka jeli siga n bɛna n ka yiri in tigɛ ne ka jeli tigɛ muso ma dɛ ne ka jeli tɛ muso jeli ye ala k'i kafiri kuranɛ kɔnɔ cɛ i ka mobili siga ma dɛ n ka muso ka tin wulila ne ka mobili tɛ muso ta la ye ala k'i kafiri kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ min ye magoɲaminɛ jɛ mɔgɔw la k'a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ i bɛ kuranɛ kɔnɔ mais est ce que lahara ko bi yan diɲɛ magoɲaminɛ cɛ i ka mobili di yan a tɛ d'i ma ala kɔni t'i fɛ bilen jaa kun yɛrɛ ye an ka se ka balo yan hɛrɛ la n'an balola yan hɛrɛ la lahara a bɛna fɛn wɛrɛ d'an ma kun min ka bon o tɔgɔ ko alijinɛ mais yanni i ka n'i balo ko lahara dɛ fo ka diɲɛ dilan fɔlɔ fo ka diɲɛ dilan amin o tuma sisan diinɛ ninnu lajɛ e ka silamɛya lajɛ bisimilahi rahmani rahim ala ko wal asr ina lisan la fi kusrin ila allazina amanu wa amilu salihatin wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr bon aga silamɛya ye a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ yan i bɛ mansabu fɛn o fɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ i tulo ma jɔ i bɛna ye sisan ko a si tɛ tiɲɛ kan min bɛ tiɲɛ kan i bɛn'o ye fana ne t'o f'i ye dɛ an ka taa ɲɛfɛ ala ko ni ala kalenna n ka waati la politigikɛlaw ko ten ko lazara ko diɲɛ laban ye lazara ye diɲɛ daminɛ ye sɔgɔmada diɲɛ cɛmancɛ ye tile kɔ ko a ban kuma ye lazara ye ne kan don o yɔrɔ ma dɔw ko ko non k'o tɛ dɛ ko lazara yɛrɛ de ko don o yɔrɔ ikilafu ne kan don ma ala ko ni ala kalenna waati la bɔnɛ bɛ mɔgɔ bɛɛ ye bɔnɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ko mɔgɔ tɛna nin yɔrɔ sɔrɔ a ka baara la bɔnɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ko mɔgɔ tɛna sara bɔnɛ kɔrɔ ye jumɛn ye k'i bɛ jeni ko bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ fili kuranɛ de ko ten lafi ko sirin ala ko bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ ala bɛɛ ala hali wajulikɛla ko bɛɛ ala hali kira wa ko bɛɛ kuma gɛlɛya ala ni ma dɔwɛrɛ fɔ a ti yan dɛ ila lezina amanu wa amilu solihati ala silamɛw a bɛ dugawu kɛ n kana sa sisan ni n sara a ma ɲi amin ni n sara sisan a ma ɲi dɔɔni amanu wa amilu solihati ala ko bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ a ka mansabu ninnu ko tɛ yan a ka diinɛ taabolo ninnu ko tɛ yan a ka karamɔgɔw ko tɛ yan ko a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ ko fɔ an bɛna fɔ lajɛ sisan e bɛna ye sisan ko e tɛ foyi ka nkalon kɔ ila lezina amanu wa amilu solihati ko mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka baara ɲumanw kɛ mais a yɔrɔ la aya dɔ b'a kɔnɔ ye o t'i ye ɲɛ la fɔ ni dɔnnibaw y'o yir'i la ko mɔgɔ minnu dara ala la ka siran ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ silamɛya kɔnɛ nɔfɛ dɛ
kada alala kasira alanye kabara make parce que kada alala yi sadiri kada alala ta kon mais mo tse ga sira alanye ni madala sangara amanu wa milu salahatin mo milu ndara alala kasira alanye kabara make sangara wala kada alala kasira nye kabara make wallahi bara nyuma ولا هرقويا أي إنك لك كبار ما بنفع ولا وتواصوا بالحق لا وبتشيكا وبتشيف مغوي والله وبمغوي بلا تشيكا بس كي أي مودي كوي مغوي بلا تشيكا ما أي تفسير بقى فيه كم مغتسكا كتشيك مغتسكا مغوي بلا تشيكا نيرتي تشيكا والله وبتشيكا وبكا مغوي بلا تشيكا وتواصوا بالصبر والله وسباليدو بيه مغوي يموراني سباليه sabali yore na kuma fula forai ko sabali kuma gacha ka sabali ka alabato ka sabali ka sundu ka sabali ka jagadi ka sabali ka hejike ka sabali ka wal musutri ka sabali ito nyona ka yafa abi fo de ba sobri wallahi ya isa ko mo mun dara alala kasira alanya kabara make ubi cheka وهي مغبلة تيكا وسباليدو وهو مغوما يسبالي والله ابن عيسى القرآن ما زابو منو جيني أمو دفو ميران غنا فو حاسدي عند جون فيلا والله أنا تاني في ما منني على يكرتي كراني ديني نو الإسلام يعين كلا كهجلا على كو كلامه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لا أكبر أي إسلامه قوم محمد نعلم كي فوي كما أي فدمو غيرسو ولا ركوي أي نيجي دمو غيرسو لا رب ما بمي والله هاتي لا ردي ناني على تكلي أبنا سرورة دام الله حرام جي سرفرة بدي جينا وتوري وتسانو نعمي لافيا والله أو كنا نعمي قاعد جوالي كإسلامه نبي بغافرة أي مروتا كافرة كلا كمروتا كسرة كنيجي والله سلام دوي مروتا ومرو كيشي سرلا مروتي سرلا فرجونا كلا كو هي سلامو ناولا كابي بغا كنيجي نوكما مروتا ما أي مروتا كيشي كذا جفلو أي سلامو أو ككيا أو هنا سكادري ساتولا أو بكا كورتي بونيونا مسيري كورو كافري أو ككيا هنا سكادري ساتولا أو بكا نيون سكوني مشيالا كافري أو كني نيمون دينه أو ككيا أو هنا بكا ساتولا أو كني دينه مغوبي مرفتا تيروريزمنا كنا بي مغوكا كوفا والله نيمون دينه كوي كده كهاجلاجي والله أقول هي إسلامه haramu ye dabe nunu ntonyoni nabu faga ayu faga direct la mais ko min ta bolo kono abiso ko faga ni marama fe ina fo sa bisa ka faga ni bere bisa ka faga marfa e bisa ka faga to jamana mais ko ni ya nyana mamene kana tono sara ay mamadu ko haramu ye tasuma dali mene wala ka tasuma che ka ta to mene soka ko asoro mene nunte ika barake yorola tasuma mu jeri fane barake la foga lawla ka bako ke ko kadoke Allah mamadu hinana mene ni temendola wallahi ala ye bi fila habila me ka no mamadu ka mo wala je asidiya dabali jugu wallahi ha nyongu ya kono jugu ya nyomu mutu che furusa garoka wallahi dabal jugu kenne kanga dugu beta chia an eka sira an asra be sira be mi sira tanve parce que muna mo gabulu nga sira gla kana dugu la na o be fa atna shiga bola wallahi alors de marga ma bisika wala be no ma fa ay kaba jigi yoro musoro mun ma no lu do nyeka ko lu du bishiga aka ko che wallahi kaba jigi kaba kono mara tigi chorwa jugu do mena kono mara ko mena ta gasaka yinye bala gasaka mi so ngake fama do akano ebe nani meseri njo farale
mina shori tara la binyana basi za tika fuya de ni ga zuya mina ya buto mekali njo fara le shori ko fonge keke de bi wolo bina ga zuma yin shiti so wallahi anga mo do min dara tuko fenanda ata tuko do mo bo haga do anga mo do me tuko fenanda yoro do mo bo haga do anga mo do min mala nan de ne ka satrata mo bo haga do ni be ala ya ala te akla be anga jaba ya wallahi dabale jugu subuga e kafri wallahi mo so ni mina e jarbe de hal ni badu are bawade haramu ya na de so ni mini ala ko ni ala ya adama de bonya ka karama mo ya so ni mi bi jarma ko wallahi nay ora mo ko de wallahi an be ya subuga ko kuma bu so du ne bi ko shi iba fo mi ko subuga no ba orgal de shi ko wore subuga Allahu akbar don dia kafri ala bi don ala bi don badara ali mangado je subuga be jarbe de ora ni shira tu ndigerula wallahi mishi ya fa shuina ni shiyo ko kala che jamagulu bay na amana ga tugo do kan ayo ora ijarme di are kafri mamuru chigwe mugo ga yara soro an sere mugo sugudu tuna am yara soro gawa ni nyowete mugo na bianga nor la korofe mun amo sugo yimi ora akuya de nyowere de mi chega duchi bengela ya idebe banandene wallahi tarda ba soro sta musoran na de ga su marafe ni kula jini abulu chene ka bana ko manya ni ngara ko jugo yesa wallahi hali ma kunga sani chene kunga balo wallahi ni chene nguye ko do ke bai wallahi ni nande ko do kamode ni ndie ko do ke bai are o musoro bayne ide bien aso ale de anti aywa do mandi do mandi wallahi do borone fe ni qur'ana ci abe sandani tandullo tanikele sandani kele abe shira la ko nyina asa zabai ora billahi mo tigini sandani kele abe shira la nyina ya trois ai wallahi abano na ne fe ko garan wanu ko amano wala ko tugodi ko deni be shira ora ana mo ebe shuba do ebe do kito kenaka ora ko non ko ne ka faida do be kale o lame ale o de faida ke shufre ja deni momso deni no bishi wallahi o de deni de bolodo o musoro ga kuma fona wallahi ko de ale de faida ngala kita abe shuba ke sugula ma ale faida ngala kita wallahi ka wuli ka bien soro deni bolo abe sangoro ndana odo abe ka bien turu ale sela bien tamalama wallahi ale de amne sisa ko be bugudala ka beseta ka digesi ka ba kan dige ka ba kwa wallahi fa ka nyefo ba fara nyefo sida ora ba ale nana sida ko ko anga anyini ne go deni ma deni nana ne fe ne ko amango e be shadi la ora ngo e ka ne duta en baro ga doni ay se ki fili bina ora ndar ne nyefe doni ay fili bina ndara nyefe doni ay fili bina ndara ne fo woni do kono Allahu akbar ngo abe jogo di alzere se fili bina te de wallahi ay chen foyi ora ako no ko ale bay ansaru bi ko ale yɛrɛ bay ale tɔgɔ da karamɔgɔ ye dara ba tɔgɔ ma la Allahu mais ko ale mɔmuso tana ye ansaru de ko o de la mɔmuso y'ale bolo don suya la a ka se k'ale ba faga ale ka se k'a ba faga wallahi pour que o ka se ka s'o la ansaru ka se ka bin o ka yɔrɔ la n ko nin ye don cogo de ye a ko ɔ n k'a bɛ dumuni kɛ cogo di ne y'a ɲininka olu la ora a ye o kumabaw a y'olu ɲɛfɔ ne ye denni k'a ta fila a y'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban a tilala min kɛ wallahi ala bɛ yen ko ni dɔw kɛlen no suya ninnu nana u ka suya dalilu bɛɛ sama u ka kunkolo la o yɔrɔnin bɛɛ wallahi k'a bila a jala i b'a fɔ telefɔni fɛn fa sen kɔnɔ ora k'a dɔnni bɛɛ bɔ a kunkolo la pewu wallahi mais u bɛ don tigɛ fara kɔnɔ cogo min ka taa no a y'o bɛɛ fɔ gunnu bɛ denni bolo bɛrɛ ni denni y'a ye i bɛ kabako ala i bɛ a b'a dɔn ala bɛ yen wallahi bɔn ne yɛrɛ de ye min ye sisan o tɛ koyi a nin jeune ninnu dɛ aw jeune ninnu hinɛ de ne minɛ ora parce que aw tɛ b'a muso furu la i taalen nin suba npogotiginin ta
abi de bedu e bɛ ka suba ɲini ko musokɔrɔba mais kɔɲɔmuso ni min yɛrɛ na mɛ o don o ye ka di yan a ma nɔgɔ quoi denni taalen so a ko karamɔgɔ ko walahi k'ale taara k'ale foli bila a mɔmuso la k'a ye suuru dɔ daminɛ ka bɔ kɔrɔ fɛ fo tile bɛ fɛ a ye ɲɔngɔnba tigɛ ale la k'a suuru ko k'ale dɔgɔya n ko tɛ diyagoya n ko ni a kɛra tan a bɛ kɛ dɛ k'o bɛ ta de k'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn adamaden ye cogo di wa diinɛ mana foyi kama mɔgɔw ka balo hɛrɛ la wa ni silamɛ ye kun wɛrɛ t'a la dɛ Muhammadu yɛrɛ ci kun kuranɛ ni hadisa bɛɛ lajɛ dɔnniba mansabutigi bɛɛ bɛ n'a kan ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina k'u k'o kɔrɔ fɔ dɛ u tɛ foyi f'i ye min na ko kira ci kun ye bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ hali wulu kira Muhammadu cira dafɛ bɛɛ amen o tuma sisan pour que an ka se ka balo hɛrɛ la mun kan ka kɛ ko ka ala ɲɛnajɛ ala ɲɛnajɛli o ye mun ye ka ɲumanya kɛ ka ɲumanya kɛ ka ɲumanya kɛ ka juguman to yen mais pour que k'an dɛmɛ ɲumanya kɛli la ka juguman to ala ko a ma ban dɛ ko ne b'aw dɔn walasa u ka se ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye ka juguman bɛɛ dabila fo n ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ aw la ala k'aw fɛɛrɛ fɔlɔ o de ye tawhidu ye shahada ko n'aw ko ma wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Muhammadu ye ciden k'a fɔ a da la ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko n'aw ye nin fɔ a da la n'a ye nin fɔ a da la ko ni nin sabatira an ɲɛ kan ka sabati a dusukun na ko a sen n'a bolo kan o baara kɛ shahada baara an kana mɔgɔ na yan an bɛna shahada baara de fɔ ɲɔgɔn ye shahada baara i ko ma wɛrɛ foyi tɛ yen fɔ ala ko Muhammadu ye ciden ala ye nun ko ɲ'i da de i kana n bato ka labato labatoli kɔrɔ ye jumɛn ye bato ye jumɛn ye bato de ye seli ni su ni jaga ni hiji ye labatoli ye a dabila n y'a dabila o ye labatoli ye mais pour que ka baara in bɛ nɔgɔya shahada in fɔlen ala ko Muhammadu silamɛya jɔsen bɛ ka f'i ɲɛna sisan 5 e ma mɛn ko silamɛya jɔsen 5 a ye kuma in lamɛn nɔfɛ dɛ silamɛya jɔsen 5 Banamagana bamanakaw ni kamera ye kamera in jɔsen sen joli ye sen 3 Ganakaw adamaden jɔsen ye sen joli ye sen 2 Ganakaw moto jɔsen ye sen joli ye sen 2 n'i y'a ka di i b'a fɔ pine 2 n'o m'i diya i b'a fɔ kalipiye fitinin ni kumaba ko silamɛya jɔsen ye 5 ye mais silamɛya jɔsen ani silamɛya olu y'o kuma kelen ye ayi mɔgɔ jɔsen ye sen 2 ngirizen ni numanzen ani mɔgɔ yɛrɛ sen ye o kuma kelen Dirisa sen ye sen 2 ani Dirisa yɛrɛ de ye sen ye o ma ye gulɔ min moto jɔsen ye kalipiye 2 fitinin ni kumaba ni mɔgɔ min ye moto kalipiye fitinin ni kumaba minɛ i bolo la ko a ye na moto san ko 280 a fɔ k'i kunkolo tiɲɛna a dɔnni rezo a baara cɛ moto jɔsen o ma silamɛya jɔsen n'o kɛra 5 ye silamɛya yɛrɛ bɛ mini ko a sen ye 5 ye ni tabali ye sen 4 tabali yɛrɛ bɛ min nin ye fɛnw dɔ de ye tabali kan Dirisa sen ye sen 2 n'i ye ngirizen bɔ a la hali bi Dirisa de don i bɛ numanzen bɔ a la Dirisa de don nka Dirisa nafara don Dirisa kɔni de don silamɛya jɔsen 5 kitabu wa sunna mazabu bɛɛ a y'u wele bɛɛ bɛn'a kan ko silamɛya ye jɔsen 5 ye ko fɔlɔ de ye shahada ye bon n'i ko silamɛya ye shahada ye e min ko silamɛya jɔsen ye shahada ye e ala ala yɛrɛ ne facɛ tɛ koyi ne fa n ti balo la bilahi ne ti to sɔrɔ silamɛya la n ti kini sɔrɔ a la ne balo bɛ n tɛgɛ kɔnɔ yan dɛ ne tɛ fugari dɛ ti balo mɔriya la ne bɛ balo ni n tɛgɛ de ye
silamɛw aw ko silamɛ jɔ sen duuru ye wallahi mais anu ko silamɛ yɛrɛ ye sen sangara cɛ an ma se k'o faamu fɔlɔ o tɛ sen ye sahada ye silamɛ jɔli pied fɔlɔ ye a ma filanan ka seli jɔ wallahi ka seli jɔ o kɔrɔ tɛ ko ka seli koyi ko ka seli kɛ sɛbɛ ye wallahi k'a kɛ sɛbɛ ye sangara kuranɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ ye seli dɔgɔya k'a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ wallahi mais seli dɔgɔyaba mɔgɔ min ko seli tɛ silamɛ ye o tɛ dɔgɔyaba ye dɛ bali parce que mɔgɔ min ko seli tɛ silamɛ ye o ye seli nakun dɔn k'a nacogo dɔn wallahi o bɛ ka papiye labɛn ko waati banna wallahi ɲɛ b'a la o sangara silamɛya kasiyɛti fɔlɔ ko k'o bila yan wallahi n'an y'o dɔrɔn misiri su kasiyɛti fila fo ka silamɛya bɛɛ fɔ aw ɲɛna n t'ale mankan ti k'a la fɔ mansabu ko tɛ dɛ kuranɛ wallahi silamɛya jɔ sen duuru a fɔlɔ ye sahada ye a filanan ko ka seli jɔ ka seli kɛ sɛbɛ ye mais seli yɛrɛ ye mun ye ziri kafara k'i tɛgɛ ko k'i sen ko k'i bolo ko k'i ten turu ala mago bɛ ten la ten yan ala mago foyi tɛ ten na seli ye mun ye ala yɛrɛ mago bɛ jɔ k'a yɛrɛ sanuya ka gɛrɛ ala la k'i yɛrɛ ma fa ala ye k'i yɛrɛ dɔgɔya ala ye ala n bɛ filɛ ala n'i ko n'i nana i jɔ golo kan ala bɛna seli n'i y'o fɔ ala ye i bɛ n'i bolo kɔrɔta ko alahu akbar ala nana i y'a fɔ i tɛgɛ la i y'a kɔrɔta fini foli de e t'a ye mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ ta o tuma ala nana i ye tɛgɛ kɔrɔta ala fori fɛ i tilala k'a fɔ a foli kɔfɛ ko ala ne man ɲi e de ka bɔ alahu akbar i y'o fɔ mun kɛ i ye ala ka kuma daminɛ i y'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye hinɛ lawaletigɛ ni hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnentigi lahara jɔ don marabaa masa ala an b'i bato an tɛ fɛn wɛrɛ bato i kɔ ala an bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ ala ye k'an bila sira tɛ tilenlen kan maa ɲumanw ka sira ni mansaw ka sira ala an kan dɛ yahudiw ka sira ma ani filibanjiw ka sira ala sɔn o ko tɛ o banna i ko ala i ye fɛn wɛrɛ fɔ kun kuranɛ kɔnɔ ye i tilara i y'i ten turu i ye kinbere minɛ alahu akbar ala bɛ filɛ n tɛ foyi ye i wulila i y'i ten turu ala bɛɛ filɛ nin ye ne ye saniya bɛ ne tigi ala ye min kɔrɔtalen don ala n filɛ saniya bɛ ne tigi ala ye min kɔrɔtalen don ala n filɛ mais i ye salamu bila ka taa bin sigi n ka muso kan seli ɲana seli kun ye jumɛn ye ko seli b'a bɔ jogo la ani kɔngɔ la k'a gɛrɛ ala la k'aw ɲɛna nɔrɔ k'a kaburu nɔrɔ k'a dusukun nɔrɔ k'a kɛ ala jo ye seli dira ala fɛ ala ni mun minɛw na ni min ko seli ye silamɛya ye an t'i sɔsɔ mais i b'a walawala de seli dira jɔnni ma muminunw ma silamɛya ye muminiya de parce que mumini kɔrɔ ye mɔgɔ min dalen bɛ ala la ka jɛ a nege kɔ silamɛ kɔrɔ ye mɔgɔ min dalen bɛ ala la nka nege dɔw bɛ a ma se ka jɛ o bɛɛ kɔ o ye silamɛ de mais mumini ye mɔgɔ ye mɔgɔ min dalen bɛ ala la ka jɛ a nege kɔ ka ala ta kɛ a bɛ fɔ o de ma muminina ko layidu ma ni ala cɛ k'o de ye seli ye n'a selila ka ban k'a bɛɛ ɲɛna n'a ye seli to yen a kafiriyara mɔgɔ mɔgɔ tɛ seli kafiri don nka n'i selila o t'a bannen a bɛ fara fɛn dɔ kan ne ye président ye aw ye sɔrɔdasiw ye ne ko n ko layidu min bɛ ne la cɛ n k'o ye sɔrɔdasiya ye n'a bɛ sɔrɔdasiya la n ko n b'a ka sara d'a ma jakite kɛlɛ wulila sɔrɔdasi bɛɛ y'i ɲɛsin kɛlɛkɛyɔrɔ la mariko ye fini to a k'a la k'a d'a muso kɔrɔ yan ale ye sɔrɔdasi dɔ yan mais teni b'a la dɛ mais sɔrɔdasi tɛ parce que sɔrɔdasiw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ a man ye n'a fɔra ko selilaw de ko don n'a figi cɛlikɛla tɛ soro haramuduna mori marifala maa kutigɛla dabalijugukɛla cɛlikɛla nin bɛɛ ye kafiri de ye o kuma tɛ musu tɛ fɔ an wolo sulilen dɛ bon o tuma ni seli kun kɛra ko ka na jogo dilan seli kun ye ko ka jogo kɔlɔsi a ye kuma in lamɛn ko seli kun ye ka jogo kɔlɔsi jogo ɲumanya kɔlɔsi juguman kana don ɲuman la président dalen bɛ palais la a bɛ sunɔgɔ la marifatigi gardiw jɔ b'a kɔfɛ gardiw bɛ ka président kɔlɔsi président bɛ sunɔgɔ la gardi ninnu ye jɔn ye faamaw
mais o ka fanga ani président ka fanga est ce que fanga sugu kelen don président de ye faama ye garde y'a kɔlɔsiba de ye président de ye faama ye président ka faamaya yɔrɔ garde tɛ faama ye alors ko sini ye jogo ɲumanya ka gardien ye sini bɛna an kɔlɔsi jogo kɔlɔsi ɲuman kɔlɔsi juguman tɛ don ne filɛ wajuli la sisan vigile filɛ n'olu ko aw ka bɔ yen aw bɛ girin ka bɔ yen mais vigile ye aw ka ɲɛmɔgɔ ye ni ne tɛ yen ni ne nana vigile bɛ tugu ne de la vigile bɛ kɛ ka ale kɔlɔsi vigile ni ale jumɛn ka bɔ o yɔrɔ la ale de ye belebele vigile bɛ ka diya ne kɔ k'ale ni kana ko seli kun ye jogo ɲuman kɔlɔsili de ko ye pour que ka se ka baara nɔgɔya ko ni dugu jɛra dɔrɔn yan'an ka taa butigi la yan'an ka taa sugu kɔnɔ k'an ka jogo fila kɛ fɔlɔ jogo ka dilan n'an taara n'an bɛ fɛ ka premier a deuxième kɛ premier ka sukaro ɲami fɛn dɔ la k'o feere ka nɔnɔ kɛ cogo dɔ la ka ko dɔ kɛ k'an ka dɔ kɛ seli fana n'an bɔra yen kun n'an nana kun k'an fɛ ka ko dɔ kɛ e bɛ fɛ ka rendez-vous di denni dɔ ma ala ko k'an kana dɔ wɛrɛ kɛ kun o de la dɔrɔn ye i bɔra yen an fɛ ka taa mɔgɔ dɔ ka butigi Dakar su in na a b'o labɛnw kɛ fitiri ko na dɔ kɛ a bɔra yen an fɛ ka taa kɔni dɔ kɛ kun fara fɛ min kɛcogo ma ɲi safo ko na dɔ kɛ ko n'i bɔra safo la sunɔgɔ ko na dɔ sunɔgɔ sini min kun ye dɔ wɛrɛ ye kun cɛ a tɛ silamɛya ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a ɲɛ de fɔ n dɛ bon n'i y'a ɲɛfɔ b'a nalen an fɛ yan sini maa tɔ bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban an bɛ sɔrɔ ka taa so. Muru ka dalu cɛ muru de don hali ne sila aw fɛ yan su in na o dama ni fɛn caman na dɛ a daga di silamɛw kɔni na ani hɔrɔn ni laadiriw nka fɛn tɔ ninnu kɔni u b'u yɛrɛ ɲini su in na o mi si o su in na kɔni an ka e k'a feere k'e ye filatigi ɲɛ kɛmɛtigi ni filatigi kelen naba nana adamadenw de ma jinɛ tɛ o gulɔ tɛ missionnaire mi siya n tɔgɔ ye Ali n ba tɔgɔ ye Hawa n wolola arabadon fajiri da fɛ ni mago bɛ dɔ wɛrɛ la an kana mɔgɔ ni mago bɛ dɔ wɛrɛ la i bɛ gɛrɛbu ɲini ka b'o f'i ye fɛn tɛ ala bɔgɔ tɛ bɔ dɔ la an ka taa dɔrɔn silamɛ in ko ten an b'a bila bɔlɔ kan ni ala sɔnna ni sɔn wa sini su fɛ an bɛ sin ka tani yɔrɔnin la coyi fo ka silamɛya de ɲɛdɔn k'an bɔ naganaga ko la e ka diinɛ kɛ terrorisme ye karamɔgɔ Hayidara taara Faransi salon ko a mago bɛ a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a mago bɛ sanni na sugu la a sannikɛla o ko non ko sanni ti kɛ wari la bolo ni bolo ko fo ka carte biométrique k'i bolo c'est-à-dire ka taa wari bila banque la ka compte créer ka sɔrɔ ka taa sanni kɛ ni carte ye o carte kɛyɔrɔ la n'u ye karamɔgɔ ka papier dayɛlɛ le président du haut conseil musulman du Mali k'u b'a dayɛlɛ o tɛ sɔn o ma sɔn ka ale ka fɛn passeport accordé fiyewu kuma wɛrɛ t'a la dɛ k'u ko de ko silamɛw de ye bandiw ye fo Faransi Ansaru président karamɔgɔ y'a ka fɛn de créé n'o sisan ka se ka sanni kɛ n'o tɔgɔ ye tellement que silamɛw tɔ tiɲɛna k'an m'o tiɲɛ silamɛya tɔgɔ mara ka passeport kan o y'a ka ko gɛlɛya ne min sigilen filɛ ne ɲɛkɔrɔ yan n dalen ala la ne ye wari bɛɛ sara k'a ban ka papier bɛɛ dilan k'a ban n bɛ taa wajuli la Faransi ne ka a tɔgɔ di fɛn visa o ye ne ka visa rejeté n nana n sigi ka document lajɛ kun wɛrɛ foyi t'a la dɛ ko a ko de ko wajulikɛla karamɔgɔ don k'olu bandiw ye amin donc o tuma min bɛ ne ɲɛfɛ o ko ne ma ko pour que ka fɛn in ɲɛ an bolo dɛ ko fo ne ka n yɛrɛ kɛ commerçant dɔ de ye walima ko fɛn dɔ de y'a ye pour que ka fɛn ɲɛ an bolo fo n ka n yɛrɛ kɛ commerçant de silamɛ bɛɛ n'a t'o kan ka bɔ karamɔgɔya kɔnɔ karamɔgɔ de kɛra bandi ye fo ka Amadu yani forokɛ ye filɛ arabukan jalafɔ ni kɔlɔsi badon la nkalon ka ten fula badon ni jalamu bameleke la a fɔra k'i k'i jogo ye ni jalamu meleke kɛlɛ ya o y'an gbɛrɛ ko waati banna sini su fɛ n'an kɛra yɔrɔ min na a ka bɛnkan la que ça soit a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye n bɛ sin k'a ta ni yɔrɔ la o tuma a kasɛti kɛlɛ tɛ nafa ɲɛ dɛ fo k'a fila tugu ɲɔgɔn na sa n bɛna silamɛya bɛɛ fɔ k'a ban parce que fo an k'a dɔn ne ma mansaw f'i ye fɔlɔ dɛ ko ye Ansar karamɔgɔ de ye mais est ce que ne ye Ansar ko f'i ye fɔlɔ n ye kuranɛ de f'i ye Ansar ko ne y'i diya don ne y'i diya to yen
أوني أفهم كوي عن كيشي سراي صبرا وبدو فرنا كيشيكا نيفس لما نيفول لا يبلو يه والله أو يوم غير قواتي بانا أما شو نتبلايا والله ni ala ni ala mo segale do ne ne gogo sini ju wajuli kambe bagarla لا amle bagarla ay agana kati amna ñu gro bagarla bagarla awo o go sini ju kambe ñu gro bagarla am da islamiyya tali tuwala yesi awa kaje adi alhamdulillah jagte ani so jarani be kanude mo min te mo sabofo ni ko bo fe والله ibo fe alakam اللي كان jama min bora gana bamana ya abi fama kan nyo na jama ye ni kene kaya والله wani shufuro de ni fla sorla ya والله ande ko kene ngaya de اللي كان o ami dugo de kebe ambal ma chama dugo ni na ve والله kasatan anga ekol karamo سبع ani madrasa karamo والله buka dugo ni no biya ani kalande fana والله ami dugo ke dugo be والله akana nyina kamane mingara sababu ye kanze are dinge صبرا do isa trawore boki ami dugo kai والله ni ala shudi am se ga nyon zoro ya ka am go be tourner fo fana dugo la badara ba ka blala kwa والله اللي كان lamɛ wele da mana daminɛ saa bɛɛ lajɛlen tile 135 والله walima 67 kuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ min kɛ n ka denbaya la a cɛyali saa bɛɛ tile 60 don n'i y'a fara ɲɔgɔn kan والله اللي كان ne ka den kelen tɛ yen min delila ka wolo ne ɲɛna bɛɛ b'a sɔrɔ ne tɔgɔli kan والله wa den minnu fana sara n bolo a bɛɛ sara ka nɔgɔ ɲini kɛyɔrɔ la صبرا اللي كان a ma nɔgɔ quoi donc o la su ni tile والله anw bɛ tourner de la san o san ne bɛ wajuli ɛri 1,100 1,200 1,50 ne b'o sɔrɔ san o san والله ɛri yɔrɔ dɔw la ɛri 2 jagoya yɔrɔ dɔw la a bɛ caya o bɛɛ ye والله mais dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ye min ɲini ne yɛrɛ fɛ o tɛ nin si ye papiye bɛ n bolo yan nɔ k'a fɔ ne yɛrɛ kɔnɔfɛnw tiɲɛna kuma fɛ ɲinan y'o san kɔnɔntɔn ye والله walahi ni ne ye sɔgɔsɔgɔ daminɛ an ɲɛna yan sisan aw b'a fɔ ko non k'a tɛ si bi k'a bɛ sa bi والله sɛbɛ la mais furaw bɛ n bolo n'i y'olu ta dɔrɔn a bɛ jɔ mais o fura ninnu yɛrɛ 45,000 de don a tɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ la yan والله olu dɔgɔtɔrɔ ninnu ko ne kana kuma kɛ ka tɛmɛ miniti 30 kan wa ko wajuli la ko n kana pɛrɛ والله ko ne tɛ se k'o kɛ kuma bɛ n fa kɛ Ah, belebele. parce que n'i ye mɔgɔw jogo lajɛ ka kow ye i bɛ dimi ka taa de n'o tɛ n'i ma pɛrɛ a bɛ ɲɛ i ma mais i yɛrɛ de bɛ dimi quoi i bɛ aigri والله parce que anw kalanna ni o yɛrɛ de ye voilà donc parce que karamɔgɔ ka talan kɔrɔlen Aïdara ka fɛn kɔrɔlen o de ye Aïdara kɛ ka bi kɛ fo ka o de kɛ Aïdara ka giribuw fɛ pour que i ka Aïdara kɛ sini o ye tiɲɛ dɛ والله n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ci ko naya i b'a fɔ naya ni a ma na i b'a fɔ naya n'a ma na i b'a fɔ tɛmɛ ka na n'a ma na i bɛ se ka bugɔ yɛrɛ o bɛɛ ye weleli ye mais fɔlɔ tɛ bugɔli ye والله fɔlɔ ye k'a wele ni bonya ye Aïdara y'an wele ni bonya ye صبرا an ma sɔn a muritira an bolo an sɔn de a y'a jɔ والله mɔgɔ bɛɛ banna karamɔgɔ la don min k'a bila kelen ni la o y'a sɔrɔ a y'an nɛgɛ ka dɛsɛ والله a sɔrɔla ka muruti o don ko b'o cogo de la صبرا anw fana ye mɔgɔw wele o tɛ ka sɔn min kɛ o bɛ ka n ka ala ko fɔ o da la o ni ala tɛ والله an fana bɛ ka muruti o bolo don min n'u sɔnna kuma an bɛ segin an kɔ k'an ba suma اللي كان voilà donc o tuma an bɛ dugawu kɛ dugu in ye ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye an ka usazu nana ka bɛn ni baara daminɛ ye والله an bɛ yafa dafalen ɲini a fɛ an bɛ mikoro d'a ma والله a bɛ foli kɛ nabaga la صبرا
kagla ka dugo kan be wa na ala sona fana nga dugo ba be dugi ala ka barka do ala maray ala ka barka do ala aw munu nana wele jabe ala ka barka do ambala ka kenya sabati ala kana ndese ala kana malu ala kana labla ala kra bunya kama angara mo kama sallallahu alaihi wasallam sali أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Angalia ngofe katanganyina Allah Ta'ala fe kabo shetane toroma Adamne ne Allah Ta'ala to barkamay ala mi ko damne ulaban be Allah Ta'ala min bolo kaneman kishini akoke dan fa unas ton kayira maka no Muhammad bin Abdullah ya anaka sodingo anaka sahaba nyuma wa ani mawo ma tukula urno fe ni ma ya fataste alkiyama joduma kuma jantambolo bishwina amankara mugofo kanu sojalendo ni akakuma kanu ye ni ye jamakulu ta k'a lajɛ wajuli min bɛ ka kɛ ka adamadenw k'u jogo fɔ u ɲɛna ka tila tuguni mɔgɔw bɛ ka nɛgɛ o fɛn kelen nɔfɛ tuguni i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ bɛ yen bɛɛ nisɔndiyalen don n'a ye an tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan k'a fɔ ko ani ce ay baara min kɛ yarabi an b'a deli Alahu Ta'ala fɛ ala k'a sara kɛ arijinɛ ye an n'a bolo anw minnu sela yan nɔ na yan an b'a deli Alahu Ta'ala fɛ ala kana an si don jahanɛmɛ kɔnɔ tuguni kuma ninnu dabɔla min kama n'o ye an bɛ se ka kunanja sɔrɔ shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillahi Muhammad bin Abdullah وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نقولين كوفي كتمنينا الله تعالى في كبوشي تاني توروما أدمنا الله تعالى تخبر كماي ألم يكو دمنا ولابان بي الله تعالى ميبولو كنمان كشيني أكوكي dan fa unas ton kayira maka no Muhammad bin Abdullah ya anaka sodingo anaka sahaba nyima wa anima wa matukula urno fe ni ma ya fukataste alkiyama joduma kuma janta ambolo bishwina amankara mukofo kanu sojalendo ni akakuma kanu nunye ni ye jamakulu taka laje wajuli min bɛ ka kɛ ka adamadenw k'u jogo fɔ u ɲɛna ka tila tuguni mɔgɔw bɛ ka nɛgɛ o fɛn kelen nɔfɛ tuguni i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ bɛ yen bɛɛ nisɔndiyalen don n'a ye an tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan k'a fɔ ko ani ce a ye baara min kɛ yarabi an b'a deli Alahu Ta'ala fɛ ala k'a sara kɛ arijinɛ ye an n'a bolo anw minnu sela yan nɔ na yan an b'a deli Alahu Ta'ala fɛ ala kana an si don jahanɛmɛ kɔnɔ tuguni kuma ninnu dabɔla min kama n'o ye an bɛ se ka kunanja sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na ka kunanja sɔrɔ lahara Alahu Ta'ala k'a kɛ ten ala ka laban ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli Alahu Ta'ala fɛ a bɛna tournée min kɛ nin ye farikolo kɛnɛya yarabi ala an y'a a ka kɛnɛya an y'a koɲɛ kalifa Alahu Ta'ala ma ala ka farikolo Alahu Ta'ala ka kɛnɛya ala ka nin kɛnɛya Alahu Ta'ala bana fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ baga ye Alahu Ta'ala de ye ale de bɛ se k'a bɛɛ kɛnɛya an y'a ka koɲɛ an y'a kalifa Alahu Ta'ala ma bi su in na bonya kama ala ka kɛnɛya di docteur tɛ se ka min kɛ Alahu Ta'ala de bɛ se k'o kɛ wa an y'a ɲini o masa belebeleba in fɛ a k'a kɛnɛya ka bana ta ka bɔ farikolo la k'a bɔ fan bɛɛ lajɛlen ala k'o kɛ bidon la hɔrɔma kama anw da kun ye dakurunya fila dɔrɔn ye ka foli k'a ye k'a fɔ ko kuma k'a ɲɛna an bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ in na yan wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. bɛɛ b'i ka hami don an bɛ dugawu kɛ n'o ye fatiha an bɛ jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ mais n bɛ a fɔ a ye wajuli kɔfɛ ŋaniya minnu bɛ siri ka fatiha ta a dɔgɔya jaabi ye tarafata ye ni de bilahi
بلبلي أنغرامو واجلي كيرو دولار نكو كان نسي أمنا فاتحة دوكو على ما قال مودي بسناني أما جوجاو أتامو دي قرانا تشدوك جرانا مودي كاتامو أنا مودي نانا نوفي والله كافينا واجلي لبا فاتحة ijogo fale ko reisi de ko lame ka jeni we o yoro la ni hami mindo ala bobne ala kana hamu kana ko ya sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين يا ربي Daramani wolode aliyo igama kotudo Bahawa wolode aliyo iga barokando Bakadija wolode alisangare iga tanundo Basitaga kumbeka senge nekambe aliyuma Alisangare yeki ya ufa Onegambe aliuma iye barake Dine demenina alisangare ibe jadila Alakiraka dine barala ali ibe jadila Sirifi ukanumba kunegambe badara aliuma Zainabu kuluba lifuruge nyuma nebe aliuma Aisha tasiribe furuge nebe aliuma Fatuma Haidara furuge nyuma nebe aliyuma Kadija